Academia for Bamakɔ for Paris. Nabo la maaw ma b'an lamɛn an kɔrɔ an dɔgɔ. Jamana kɔnɔ an ka parti n'o ye USA a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ don Karamanto la. Ka directeur fura ka ban an bɛ an balimamuso filaw ni Kayatu ani Yasɛn k'o fɔ ko bakada. Ka i yɛrɛ fo ka cɛkɔrɔba fa ɲininkali kɛ nka ka denbaya fa ɲininkali kɛ ka dugawu kɛ n'an bɛ sunkaloba in na Ala ka sababuya d'a ma min b'a to an bɛ se ka o ladon ka aw fo ka barikada aussi foli lase kɔrɔfugula ma ani maa tɔw dɔ min b'an lamɛn Aziz y'o ka foli kɛ Aziz yɛrɛ nana k'i jɔ kɛrɛnkɛrɛn an bɛ Aziz fo fɔ Paris n'an y'a fo k'a da Mamadu Kulubali kan ka fɔ maa o maa bɛ internet kan Mali yɔrɔ bɛɛ la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ don Karamanto la n'an bɛɛ don Karamanto la ka dɔn an bɛ sɔrɔ ka segin ka na laada foli la ka dugawu kɛ an bɛ min ta k'an to ɲinan ma ka dugawu kɛ aussi ka silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ye maa ba min n'o bɛ jamana in dilan ka taa i da k'i kɔ don jamana in na ka taa dugawu k'o ye ka dɔn Ala ka ɲɛ sa ɲuman kɛ anw yɛrɛ ka dɔn ko komi an y'a fɔ cogo min bi an bɛna kuma 26 mars kan donc an da bɛna so ma fɛn caman bɛ yen ka dɔn an bɛ ɲɔgɔn hakili jagabɔ kɛ parce que min jamanadenw caman y'aw yɛrɛ ka fɔ donc 26 mars ma fɛn ye an laban bɛ ka dugawu kan ka dɔn scénario min bɛ yen parce que directeur bɛ se ka kuma dɔ ta ale yɛrɛ tun bɛ se ka caman fɔ a la parce que olu kɛra cɛbalen dɔw ye pour que jamana in ka se ka kɛlɛ ka se ka bolo da pour que jamana ka se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na ka daminɛ depuis 1968 fo kana se bi ma baaraba dɔw kɛra gɛlɛya dɔw kɛra jamana kɔnɔna na mais pour que k'i da don jamana kɔnɔ i ka jamana ɲini k'a dɔn jamana bɛ yɔrɔ jumɛn an taara yɔrɔ jumɛn hakilinaw dɔw bɛ yen ka dɔw sɔrɔ la cogo di sani ka kɛ lagosi ye parce que ko dɔw bɛ yen ka min ma k'i ɲɛna i tɛ min kalama i fa n'i ba ma se k'a fɔ i ɲɛna olu yɛrɛ tɛ fɛn min kalama a kɔnɔna na min b'a ɲini n'i tun ka kuma dɔw fana tɛ tiɲɛni kɛ i lagosi donc an da bɛna se 26 mars na bi an da bɛna se hakilina caman ma ka bɛn to Karamanto la k'a fɔ bɛɛ ye Ala ka juma bɛɛ yira n b'i ka bila. N togo an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ k'i sɔn bɛn na min na ko baro de an ka jamana lakana taabolo kan n'an ye baro k'o kan an bɛ bolo sa an bɛ na jɔ actualité politique la CEDEAO ni gouvernement de transition ni ɲɔgɔn cɛ ne tɔgɔ kɔni a ko kɔni ko don kosɛbɛ sɛnɛ dun kɔni a bɛ jamana kɔnɔ kosɛbɛ o ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen don an bɛ don min na ko bi ka fiɲɛ mana wuli bolo bi kuma don an ka jamana ni gɛlɛya tɛ fila ye malidenw bɛ gɛlɛya kɔnɔ ayiwa n'o tun bɛ na hakilina juru fana kan n'o tɛmɛna ka bɔ sa 26 mars san 2000 ani 1991 ani san 2000 ani 2022 26 mars ayiwa mun de kɛra kɛlɛ min kɛra a dabɔra kun min kama mun y'a to a ma kɛ i n'a fɔ malidenw tun y'a ɲini cogo min na k'i bɛ na hakilina juru kan ani seereya minnu b'i bolo ala ka k'i fo k'i barika o diyara n'i y'a daminɛ na an b'a daminɛ lakanabaliya la jamana kɔnɔ kosɛbɛ tile filanan précisément lundi 28 16h tɛmɛnen ni nɛgɛ kanɲɛ 16h40 nɛgɛ ɲɛ 16 tɛmɛnen ni miniti 40 pour ani Soboda Sobara n'o kɛra Dankase région kɔnɔna na siraba min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma RN15 armée ka patrouille dɔ maaw bɔra ka da o ɲɛ n'o ye gendarmerie nationale garde nationale ani police o patrouille in ka kan olu de tun b'a kɔnɔ jateminɛkɛla k'a fɔ embuscade in kɛlen an ka maaw wulila ka jɔ kosɛbɛ mais Ala y'a to ko gɛlɛyala dɔɔnin anw ma parce que an ka militaire seegin tora gɛlɛya kɔnɔna ani maa dama ni bana n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ ko kɔnɔna na ko gɛlɛya kɔnɔna na jateminɛ min kɛra kɔnɔna na an ka maa banana terrorisiw an sera ka maa 37 faga o la u ka arme minɛ ani ka tila k'u ka fɛn dɔw récupérer président a tila retour dɔ bɛ yan fo k'an tɔɔrɔ la donc n'i ye jateminɛ kɛ n'an o la an bɛ dugawu kɛ k'a lase Kaɲa famille minnu bɛ Kaɲa an bɛ dugawu lase olu ma maa min magana kɛlɛ in kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ n'a ka dɔn Ala ka se ka o kɛnɛya joona
menaka tile fila na jateminɛ kɛra k'a fɔ groupe attaque dɔ kɛra maa dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko malifatigiw terroristes an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ o binna jamanadenw kan n'an b'a fɔ o ma ko population civile ani déjà gɛlɛya min b'olu kan maa 10 ani kɔ o y'o fara ka kɛ jamanadenw na menaka kɛrɛfɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ population ninnu ka dɔn ma fɛn kɛ o ka don o don baara kɔnɔna na terroristes taara ka mɔgɔ 10 ani kɔ fara menaka unité fɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ a bɛ fɔ min ma jeune bawule ni yɔrɔ min don n'an b'a fɔ la mare de Tonki ni a bɛ yɔrɔ min entre Djedje ni Djema kɛlɛtigi n'an b'a fɔ a ma opération kɛlɛtigi ni olu ye an ka armée ka kɛlɛbolo min bolodalen don k'a daminɛ kalo tile 21 ani 28 o ye baara kɛ o yɔrɔw la terroriste damani ka ko sira k'o minɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ o kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ yen c'est que baara caman kɛra o kɔnɔna na terroriste min ka dɔn n'an b'a fɔ ma ko se ka maa 3 ɲɔgɔn fa maa 8 olu minɛna marifa minɛna dɔw bolo donc pour ka se ka matériel min n'an fɔ min ninnu olu minɛna marifa 4 minɛna ani o bɛ to ka bon min don dugumakolo kɔrɔ ka taa kɔrɔ n'an b'a fɔ a ma ko cibago o den 2 ɲɔgɔn minɛna moto 5 minɛna olu la moto 3 na donc olu tiɲɛna tile 2 na Jɛnɛ mara la an y'a jateminɛ k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ yen Jɛnɛ sugu taa siraw la ka taa ko maa dɔw ka terroriste dɔw ye dankari kɛ adamaden dɔw la Banɲagara mara la gɛlɛya bɛ yen Bankasi mara la gɛlɛya bɛ yen ale ni cɛkɔrɔba min minɛna tori kɛrɛfɛ nɔfɛ donc o ye cɛkɔrɔba damani bila mais jusqu'à présent jeune ninnu b'o bolo o minɛlen ka taa ko banna ka jakasa donc olu minɛlen o b'o bolo waati in kɔnɔna na Bankasi tori mara mais bɛɛ bɛ fɔ ka yira de k'a fɔ an hakilila ko gɛlɛya min bɛ ban cogo min a tɛ ban ten baara de bɛ kɛla hakilisigi kɔnɔna na pour que jamana ka se ka bɔ san damani anw donna gɛlɛya min kɔnɔ pour que an ka se ka bɔ yɔrɔ la a dili dɔ la kojugu a dili dɔ la donc voici en termes d'insécurité min kɛra donc n bɛ se ka min f'i ye o ye ɲɛɲini dɔ b'e bolo ka fara ayiwa Nuhu an b'a yira k'a fɔ kɔnɔna na a ye kun la k'a fɔ ko armée kɔni k'a bɛ ka yɛlɛ ni barika ye a bɛ ka yɛlɛ ni barika ye cogo min na a bɛ ka ayiwa a jɔyɔrɔ kɔni k'o fa kosɛbɛ an y'a ye ni tile 2 na kɛlɛkɛminɛnw ko dɔ wɛrɛ fara olu kan tuguni ayiwa kɛlɛkɛminɛ minnu ni o fara olu kan sanfɛdugu b'a la ani ayiwa fɛn wɛrɛw b'a la n'u ye kungololakow ye n'u tɛ se ka ɲɛfɔ ayiwa e yɛrɛ hakilina bɛ mun fɔ o la sa o b'a yira k'a fɔ halisa an ni réseau ka bolo di ɲɔgɔn ma wala u bɛ yan wa u tɛ yan wa o kɔni a bolo di ɲɔgɔn kɔni a Mali an y'a nɔ donc il faut que Bakarijan komi i y'a fɔ cogo min n'i ye tile 2 in jateminɛ k'a lajɛ k'a fɔ baaraw bɛ kɛla an ni reçu ani ɲɔgɔn cɛ i y'a jateminɛ k'a fɔ semaine jan tɛmɛnen le ministre de la défense a bɔra a taara reçu jamana na Sadio taalen ka na i y'a jateminɛ k'a fɔ maa caman kulela ko m'a faamuya n ka dɔn ko Sadio surtout français ko Sadio y'i gɛn ka taa i n'a fɔ ni Sadio y'i ta Sadio ka ka furu di ko Sadio ka taa permission ɲini ka wuli de kɔnɔ ko Sadio y'i gɛn ka taa mais au moins y'i gɛn ka segin ka dɔn hali n'a taara n'a ye gɛn ka taa dɛnkasigi min kɛra n ka dɔn ko Sadio sera ka segin ni fɛn dɔ ye n'o ye radar ye wa radar ninnu bɛ baara kɛ cogo min na dɔn ko a lajirala k'a fɔ maaw ye na dɔn ko radar ɲɛnama don o tɛ wa radar bɛ se ka yeli kɛ cogo min o ɲɛfɔra maaw ye k'a fɔ kilomètre ba joli na dɔn a bɛ se ka yeli k'a kan avion min bɛ se ka boli sanfɛla la na dɔn a bɛ se ka na dɔn olu o bali ye cogo min k'a jigin
hakilina ninnu bɛ se ka kɛ cogo min hakili sigi ka se ka sɔrɔ a kɔnɔ o kɛra fɛn ye Sadio Karawa ɲɛna hali ni fura wale la ba ka ni donc n'i y'o bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ a bɛ hakili sigi fɔ a bɛ baara hakili sigi fɔ a bɛ sɔrɔ a bɛ an ka population kɔnɔna na ani réseau na dɔrɔn a bɛ fɛn dɔ yira mais n'i ye jateminɛ kɛ ka hakiliw ta ka baara kɛ n'a ye armée tun bɛ taa minɛn ɲini ka tɛmɛ Faransi ani yɔrɔ tɔw fɛ pour que anw kun ka minɛn sɔrɔ il faut k'a ka waati ba de kɛ o jateminɛ kɛra k'a fɔ ni tile fila min nana donc hakilina min ta fɛn dɔw sera ka sɔrɔ min bɛ hakili sigi ko fɔ o jateminɛ min kɛra an ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ ko ma daminɛ sisan depuis lawale la donc an ni Russie bɛ baara kɛ tuma min na tubabu ye ka kɔ dɔn anw na an taara école karamɔgɔw ɲini ka na o tun bɛna o kalan tubabukan de la ka tila ka kow di an ka mɔgɔw ma n t'a dɔn ni i bɔra o waati ninnu kalama o bɛɛ bɛ se ka fɔ hakili sigi kɔnɔ pour que mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ baara ninnu ma daminɛ sisan an ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ donc o de bɛ hakilinaw ta k'a fɔ baara min bɛ anw ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ e ko kura fila o sera ka sɔrɔ pour que ka na tile fila min na Mali kɔ nin bɛɛ bɛ hakili sigi ko kuma fɔ min b'a to opération kɛlɛtigi ani opération an b'a fɔ min ma Mali ko olu ka se ka kɔkɔrɔ don baaraw ka se ka kɛ hakili sigi la pour que jamana ka se ka basigi donc o kɔnɔna na an b'a ɲini n'an sera ka Sadio sɔrɔ an tɛ dɔn k'a lamɛn a ye min fɔ an k'ale yɛrɛ minɛn ninnu na donc n'an sera k'a sɔrɔ o bɛ se ka kɛ hakili ye anw bolo pour que jamanadenw k'a faamuya donc n'an sera ka Sadio sɔrɔ a ka hakilina ta di o taara cogo min baara kɛra cogo min a k'ale n'an sera ka Sadio sɔrɔ. Ayiwa ne la ko mɔgɔ fɛn fɛn n'i tora Mali ko la o foli n'o tasila n b'o kɛ ka ɲɛsin n ka folilakan fɛn fɛn bɛ kɛ yɔrɔ la waati n'a ka foli kelen se somɔgɔw bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka bɔ damadamaden Malien ni walasa ka kɛ cogo an bɛ don min na komi caman kɛra hali n'o y'a sɔrɔ fanga kɛlɛtigiw la dɔw ka attaquer population civile la a fa tɛ mɔgɔ minnu en caso ya andando hablándole a montar puissance pero ya lleva mucha lo que hacer no cuando continúe con la lo fará no Washita direction yana ana yila kare ana da wala da kare c'est juste en fait une réceptionniste ça le ma l'offre ana armée comme
particularly Olubala, second Damayra, Raminanda, a clerk of Ola, Muma for Obinaki, Division. Don't know Mother, the night, Volume Sona. Gelato Jamana, the army to the priority. Allah from Mother, the night, coming to the opportunity. On the second, also Nana Arbe, Data. On the second, I can. Kasramasi Jabana Shila, Kasramasi Moshila. Don't Mother, the second, she push. In the army, Mother, I'm fully there. Madame the Raja. Mwenye sajoka la city na ye makame me afọ mgbe aso ajo me wule do gato kara record la mandoko abi fien mi makame we ajo me na me mine aso ko de tubako ne bi hatina me fo gelia me to bi jamana konna na tun dawara ka ambargo ka on kan se ka kelenge adabora ni ko bela ni hakuna mta ni kele kera chwa la ni datula onye on na se ka menonsa on na se ka bara wake donc ana to ma ko mata do ko yere sunsumalina donc hakuna de ba to mata ko jamana de kele ko na kele so ni kanga kele kanga kele ni minga na de militaire no ko se ka balu o to mbele ni na katia ona ke jamana ka se ka c'est pour cela ni jamana de do ye ka fo olu ba fo ko be armée la bush la ko be jamana la bush olu ba fo na ko be maw aw yere la bush be yugo atiku la ka ni ga ka fo est-ce que na to ko le jamana de halala parce que pour moi il m'a son hakina ndo ye le moment où jamana be kele akoma jamana de be de la ticket di no la forme de ko na jamana est en danger donc de condamner hali critiques be avec critiques tu faut la baraka pour que jamana ka se ka bo kele akoma donc il quand on ka fa tu m'as dit na kele akoma be ka wa la et du bac je dis non ni je mets que il ka était présent et lui démocrate anananya ka projet ka fa ka bi jamana bo gele ala ka de sila ni mami ka fa gele ala ba de be o de mais aka para ke chugo chugo ya na ka ke aka jamana labla anaka hakino o maseba kuluso jona gele ambi jamana ko ka ta boy mo la membalia ale ka to hakire bara ale yere so ja ona bo ay jamana na ka ani mo baya al-mobile. Mami tenti di hal maw matram mandali bagi tire maw parce que pour lui aller gérer aller couler le bâtiment à dans ta fenêtre ma fi hal mo su do be na do mo do donc ni je ne ko kon na maw ko ko avec exemple ta exemple de tanyama kan et ta su ko que ni mami na akna mo ba bebe ni nyuma yake maw bi na sabonai fikile bi to adama de ye iko ye nyuma ne tiya bini jamana chorole no wo kumi kera o wati kona bara mi maula bla mi kadi ye pake ka jamana la bushuru ye ja ni ye présent buja la da placability ni ya hakila do ta ka kidi jamana la bushi e wole ka ki da kamu afonga ta ki ni da ko ni o tsaka ke jamana na donc bi ngakila ami yoro sa je ko foka ba be jamana ken be jamana ameni kele ala to kaka no wo ta kulu ambargo ba kanga ta ne akalo sama de dafa o bela na do kele mi kanga ke mi ne kona ambo mi do mi kan kana da ada wo ye kana ne mafawo ye kana ne kise ni to su ya kana ambe yedo foro de mo tu mi kushi ka mi kushi ka chi ka tu
mais bi environnement n'i ye kan gosi hali ne donna Tumɛnɛko kɔnɔ i bɛ labɔ donc o b'a yira k'a fɔ hakilisigi bɛ kɛ an ka baara kɔnɔna na yecogo bɛ kɛ donc o ye min ye ka dɔn ka foli lase maa o maa taɲana o mémoire ma k'a fɔ ko sara jamana ko de la o ne yɔrɔ ka fo et min don il faut que aussi o denw ka la o yɛrɛ ka sago ni sayaw kɛra comme je l'ai dit tous les jours o ka enterrer dignement au nom de la République o ka enterrer avec fierté k'a fɔ ka taa o denw ni o musow qu'ils soient fiers k'a fɔ ka taa ko cɛ tora kɛlɛkɛyɔrɔ la ko cɛ ma ko manamako la ko cɛ kɛra en défendant la République ko binna sous le champ de l'honneur donc il est important k'an k'o fɔ maaw k'o faamuya an ko la donc n bɛ se ka min fɔ ka taa o ye nin ye yɔrɔ. Alors, pour l'armée monte en puissance, ça a sévère mouvement. Il va y avoir il y a des grandes villes, ça grandes villes. Pour cela, on va bien déplacer les boys, on a le bateau là, on a une armée fait. Voilà, ma c'est en la fin fouina, il y a le bateau. Que les minibales, nous voilà, voilà, on a dit, il y a bien à comment l'autre. Donc, on a pas de patience, il faut la faire comme ça. On va payer la donc, il y a le gouvernement, ça c'est obligatoire. Donc, nous devons faire c'est là où les transports à l'air à fond, à la on va dire, nous devons c'est un peu fait, sur la donc il va y avoir Prince juru bɛ se ka magaya cogo cogo o kelen an bɛ juru magaya n'an banna an ka danbe la an ka hɔrɔnya la an ka halaya sabu an bɛ taa jɔ CEDEAO ɲɛna wa aw jo b'an na ko filɛ nin ka ko min dɔgɔtɔrɔya kan ni maa min bɛ sɔn o ma o bɛ se k'o kɛ ne kɔni ka hɔrɔnya ni ka danbe ani ka halaya n ka tila baara kan ka kɛ ka taa continuer ka taa aujourd'hui il se ka fiti gouvernement fait gouvernement est formé k'a to san naani na qui est resté sans feu là bi tout comme honnête sincère qui est honnête qui est d'habitude qui est analysé qui est calme qui est colo en toute honnêteté c'est que ni qui élection que 2 an il se lève même et que il y a que ni réforme ma que coup d'état à la haute à l'état ou avec alors donc magaya ye jumɛn effort min kan ka kɛ ka gouvernement malien ye a fɔra ka taa ko fɔlɔ ka taa ko peut-être jusqu'à 4 ans on se retrouve à 2 ans olu bɛ 16 mois a tɔ tora 8 mois o 8 mois kɔnɔ ko k'a ka sɔn CEDEAO ye k'an ka taa ko ni 16 mois sera ko n'a ma se ka kɛ ko tila ka 8 mois fara kan moi je dis ka taa ko fɛn o ka kɛ. Pourquoi dire maintenant 8 mois de 24 mois qu'a dit para ka ko kɔnɔna na réforme ka ko kɔnɔna na jamana ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ c'est un choix à faire n'an y'an ba o ko la k'a fɔ i ɲɛ cilen don k'i b'i ban k'a ko donc i bɛ kungo de lase i yɛrɛ i tun bɛ bana jugu donc aujourd'hui magaya ye jumɛn c'est que CEDEAO n'u bɛ saboteli na olu de kan ka bɔ a kɔnɔna na pour ka se ka pour moi ni CEDEAO y'i ban pour les 24 mois il faut que CNT ka décision ta et que 24 mois ka acté pour ka baara la parce que n'o ma kɛ qu'est-ce qui va se passer une fois qu'on continue ka sɔrɔ ka taa dɔn an m'a arrêté kalo wɛrɛ bɛ tɛmɛ an bɛ tɛmɛ kalo wɛrɛ depuis discussion daminɛ na o na anw ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a kalo 3 ye donc n'o kalo 3 t'o ta est ce que ka taa dɔn an tun tɛ baara dɔw la mais aujourd'hui an bɛ continuer nin na jusqu'à quand parce que n'i y'olu ɲininka c'est que anw bɛ dɛsɛ CEDEAO bɛ dɛsɛ avec l'embargo na an bɛ dɛsɛ donc Mali bɛ bi mais il se trompe parce que baara min kɛra comme Alassane tɛ kodɔn kɛ ka se o bɛɛ ma comme ale ko ko nous sommes des idiots ale ma fɛn faamuya parce que idiot de b'a fɔ dɔw ma ko ye idiot ye sinon ka taa fɔ anw ye déjà 3 mois kɛ parce que ale n'a ka premier ministre kɔrɔ dɔw ale n'a terikɛ dɔw hakilila kan de ko 10 jours ko jamana tun bɛ bi même des hommes politiques maliens dɔw y'a fɔ ko 10 jours d'embargo ko jamana bɛ bi nɔgɔnin dɔw bɛ kaso la eux ils ont dit 1 mois kɔnɔ Mali ko banna
aujourd'hui, on est presque à 3 mois. On est comme avant. Guéléa, c'est sur le plan international. C'est vrai. Mais Guéléa, dans ce c'est au bois, au Guéléa, au Coudon, Prince, Machité Guéléa, Béni, c'est pas on y. On me positionne depuis l'autre jour. Réunion là-bas, mais car, moi, je ne pas pour qu'on a, pour que je me fasse la barre. Autour de une décision, c'est les 24 mois, on était d'accord. Il va se retrouver d'accord. Il va falloir compter à partir de cet instant, par ordinaire. Et le Mali n'aura pas d'excuse quand on a d'accord 24 mois dans la barre. Ou la débrouille les réformes avec l'ensemble de la classe politique. Même les ceux qui ne veulent pas venir forcément être donc nous voilà. Parce que toujours nous comprend qu'il faut la cohésion, qu'après faire mais les pays font c'est qu'à faire donc maintenant le problème c'est que moi je fais qui n'a pas dit ou le côté c'est qu'un guerre ou le côté à tout ou à hakina ou le faire quelque chose à côté ça ne peut pas marcher. Et notre monde est marqué qu'à tout le monde ni aussi évité nous marqué qu'à tout le monde ni qu'à ta donc à ta ou quoi nous marqué qu'à tout le monde nous marquons tout ce qu'aujourd'hui crie donc marqué en fait par Assimi comment faire par Choguel comment faire par Ikasa comment faire par la haute personnalité du panel pour que Djamana Kasseka bon Guéléa là et que comment faire quand on regarde ces cas on veut faire de modifier entre assise la zone parce qu'on a modifié autour de la côté 5 ans non côté 5 ans non et le temps aïe on va donc on continue c'est que on a côté et donc maintenant il y a des gens qu'on a hakina nous qu'on a ni quelque chose qu'on a nous continue maintenant qu'est-ce que vous voulez qu'on fasse là même il y a un ça bien wala bien donc Bekoko on a Franyoka tout le monde fait qu'on a Franyoka mais on a Franyoka kaloko on a Franyoka full de hakina da kajamu ya est-ce que vous avez oui donc aujourd'hui on est en opposition donc pour moi et les formes nous n'a pas on ne pas mais n'a pas de ça dit quand on est pas à nous faire quoi n'a pas on ne pas mais n'a pas de sécurité n'a pas imposé parce que déjà transition à hakina avec un an à création mais à calmer donc c'est quand même comme sur l'état du territoire national baraka c'est la caisse un an trop réforme de Kenya donc élection à Capona pour le président quoi mais n'a quand donc elle a parce que nous réforme marqué ni quand on est hakina si mais qu'on a nous voir marqué président quoi avec la canal tout gélé est-ce que réellement dans la nation parce que parce que tant qu'il n'y a pas de consensus au consensus jusqu'à ce qu'on fait maintenant c'est un parti où le président de la transition et le premier ministre ne sont pas à l'élection au photo il faut manière quoi de l'État parce que moi on fera de la bouche du tout là faut pas assumer le candidat assumer pour marcher comme un candidat Choguel va faut marcher comme un candidat mais à créer autre réforme de laquelle manika ga mali sigi tout les kata de trois mois donc en tout là ko nous ça la kata mo ni les français des cali et kata ka fa être président parce que on sait les barabate ni ni ka réforme que ka jama baski ka ta de ma kele nami dia que la ka fa mali ta ka des français ça il faut que ça soit très clair nous partis là du colon ni nami dia to nami dia et pour que continue que jama na que jama ta ka donc partis là des pays il faut que quand famille a la priorité doit être la nation le changement hakili sigi mi kanga ke pour que jama pas ça ka yi ma donc avec des euro mais ça ka ke pour ka mettre ka un très chiant les ka ça boyo oui les ko hakili na jama ni hasa amedo ke alaka basi oui ko lu ko belade ko dalili ke dalili la ke mamu mina do akonna est-ce que cadre mo no lu kara ndo kara est-ce que vous sont là est-ce que vous sont là o ma ka fere ko là on va parler de Camille dans un moment de Guéléa mais nous ka parti comme deux France on ni tête nous na gouvernement na le CND la pour tout on ya fo be ma ka man be mo do na ne re be asike no do ko no jelen be asike nous do na do ay be shogal kare no jelen
n'o donna nin ko la fɔ ko parce que le problème c'est que olu min bɛ ɲɛmaaya la Assimi Choguel olu ma fisa na aw foyi an ye kɛlɛ kɛ depuis olu ta ka bɔ de kɛlɛ kɛ ne y'o de fɔ ninnu bɛɛ nana ka ne sɔrɔ opposition na i bɛ ka na opposition na e bɛ se k'o témoigner radio in na depuis mɔgɔ ma wuli ka joli san joli ne bɛ wulila fɔlɔ k'a fɔ i bɛ ka n'a y'a ta a bɛ joli san n y'a fɔ i bɛ ka kɛ maa ɲɛnama ye k'a b'a ta ka kɛ jamana ɲɛmaa ye o don jamanadenw ma lamɛn parce que i m'a ye ka comme président souvent maa min bɛ tiɲɛ jamana taabolo la ni hakilina dɔw ta mais prince kalan ye fɛn ɲɛnama ye jamana kɔnɔ ko dɔ i ko ɲɛnama ye jamana kɔnɔ e ka jateminɛ kɛ Mali kɔnɔ tout ce qui est la sensation manamana ko maaw ye o kɛ o de prince i bɛ se ka faamuya cogo di kunun par parenthèse dɔ b'a la n ye ouverture média de kɛ ko Pikini wa Palmer wa Pikini ko Palmer wa k'a 90 000 vues Mali kɔnɔ parce que même le discours du président de la République, même le discours de Haïdara, ça veut dire 90 000 vues ma fɔ ka sɔrɔ mais mɔgɔ ka vie privée n ka kanuko k'a fɔ n ka ko jamana bɛ n ka trembler la o tɛ dɛ k'a fɔ n ka ko jamana gɛlɛya b'a kɔnɔ o tɛ dɛ mais mɔgɔ ko ni mɔgɔ cɛ kanu ça veut dire kanu dɔ bɛ dɔ fɛ n ka to ko la jeunesse malienne 90 000 personnes na o bɛ taa vidéo lajɛ uniquement dɔ bɛ dɔ fɛ dɔ tɛ dɔ fɛ ni jamana nana ka ko la ka taa ko jamana ça veut dire hali bi baara caman de tora anw de ka kɛ parce que le pays c'est l'émotion ni sɛnɛkɛ ko don ni avenir ko don n'u ka baara ko don n'u ka danbe ko don n'u ka hɔrɔnya ko don ni politique ko don ka politique b'a fɔ jamana ka yɛlɛma o k'o dabɔ la k'o suivi o ko ɲɛnama ninnu pour que o ka se k'o ye mais ils sont pas intéressés par ça manamana ko ils sont intéressés par ça jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya la cogo min des choses c'est pas possible mana ko la jeunesse malienne est intéressée par ça parce que vidéo de n'est pas de la faute on va nous comprendre mais le véritable problème pour que jamana ka se ka bɔ an ka analyse kɛ pour voir gɛlɛya min b'a ka jamana kɔnɔ comment on peut s'en sortir mobilisation jumɛn de kan ka kɛ jamana ka ko politique min bɛ yen pour que jeunesse ka se k'i inscrire kɔnɔna na pour que ka hakilina dɔw ta ka maa dɔw dɛmɛ maa min ni danbe b'o la ni hɔrɔnya b'o la ni halalaw b'o la min bɛ se ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔna na tout le monde les connaît olu de ka taa olu dɛmɛ les gens sont dans ce qui est manamana ko mɔgɔtɔgɔya ko danbe kaya ko malakuruya baara ko nka donc les gens sont prêts à aller regarder ça. Je me suis dit, on a quel type de jeunesse? On a quel type d'éducation qu'on donne à notre société? On me fait bien. Est-ce que c'est malheur pour le accueil? Ma flaca Kambo. Semaine, il y a comme un mois où il y a eu Internet et Béki au Mana. Il y a un souvent où tu dois vous mettre où il y a un wurudi pour qu'à dessus. Où tu dois vous mettre où il y a un fouquet. Au bout de quelqu'un qui a cassé des dents et qui a trouvé ou d'autres les cols de para qui a trouvé au fou parce que les lycées étaient para qui a trouvé ce moment. Non, il est important. On n'a pas problème de lui. Il est important et même avec quelle est la Mali chinoise. Élection de laquelle on n'a pas plus de 2% ou 10% pour la capoter. Donc, pour moi, j'ai analysé la situation. Il est important de manière pour intéresser pour dire. D'habitude, le port à la qui est la jeunesse commence à s'instruire. Au cas de la part de son journée, au cas de la manière à venir les jumeaux, au cas de la manière à politique les jumeaux, au cas de la manière à construire pour la Amérique, à Baratamou, à Sémaraka, à Sénégal. Comment le Mali doit sortir de tout ça? À Bosser la Pôle, à Namo d'État. Non, on va pas dire en tant que journaliste pour que vous ayez le Mali dans ça sera très grave. C'est ça. Il est important qu'il faut quand même. Parce que déjà, les jeunes pensent réellement que mon cas a retraité de la cour. Oh, il y a un bouquet pour mériter la place. Oh, il y a un bouquet pour la place. Et aujourd'hui, il y a même la majorité
jamana nana ka kɛ ka lagosi ka sɔrɔ dɔrɔgu min manamaka lɔmi beseka jinaya kɛ ka tɔgɔ muso de ni jamana nana ka ko ye n'o tɛ comment on peut s'en sortir a ye dugawu kɛ jamana y'a ka bɔ a kɔnɔ na. Merci beaucoup. Ayiwa mun tɔgɔ ka kan dɔ tigɛ na bila 2022 la an y'a ye k'a fɔ kabini a tɔgɔ fanga yɛlɛmɛ kɛra k'a fɔ ko démocratie kɛlɛ ka kɛ démocratie kɛlɛ kɛra ayiwa démocratie kana bila sisan na mun de ɲɛna mun ma ɲɛ mun ka ɲɛ. Presque fana an ka comme on est dans le sujet là an bɛ fɛ ka parenthèse dɔ dayɛlɛ gɛlɛya min kɛlen komi n t'a dɔn n'i ye déclaration dɔ ye ESOP ministère de l'habitat a bɔra ka kuma ka déclaration dɔ kɛ office malien de l'habitat kan ko n'i y'a ye nka ko maa dɔw sɔrɔla office malien de l'habitat kɔnɔna na agent dɔw bɛ mandat de dépôt la ko so 460 k'olu a k'a dira ka sɔrɔ an tɛ dɔn k'a di cogo ma dɔn ko mɔgɔ 18 k'olu de ka kan bɔ olu de tɔgɔ b'a la office malien de l'habitat presque o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn o directeur de yɛrɛ du ministère de l'habitat directeur min bɛ yen ka sɔrɔ o b'o directeur de corps la ka fɛn bɛɛ kɛ ka sɔrɔ agent simple min bɛ yen olu dɔw bɛ yen ils sont sur le mandat de dépôt n'o ye conseil juridique ye dɔw bɛ yen ka sɔrɔ olu bolila o fɛ k'o licencier ala nana ka to masaya la même si le ministre ne voulait pas que le directeur de l'office malien de l'habitat a relevé ka bɔ yen a relevé la tile fila in na a ka passation daminɛna depuis kari minnu ka waati la i bɛ kɛ ka mɔgɔw na ni o directeur ye mais le ministre kura min bɛ yen n t'a dɔn ka nan de b'a bolo a ka mun de b'a bolo aujourd'hui ka fɛ donc ale nɔrɔlen don o directeur la a bɛ fɛ o ka hali a ka conseil d'administration continuer ka sɔrɔ a relevé la donc pour que aujourd'hui a bɛ bɔ ka déclaration kɛ pourquoi depuis ka dans le logement social ko ye daminɛ ka fɔ ko logement direct ma ɲɛ direct ma pourquoi a ma bɔ ka kuma bi de a bɛ bɔ ka kuma. C'est qu'elle a mis le contre le gouvernement, contre le premier ministre, mais elle va y aller pourquoi avec quoi qu'un agent doit mettre au tigre à les 18 agents, mais avec un directeur, ça va avoir. Directeur, c'est avoir le directeur est le premier responsable. Ni on a arrêté les cassos la cata, la première personne à être arrêtée, c'est le directeur de l'office malien de l'habitat. Pour les mettre ton cabinet. Juste ce qu'on a dans le cours dans les jours à venir, on va développer pour que ça ne peut pas continuer. Au attribution frauduleuse, il dira qu'on soit 12 566 logements, Pour instruction qu'on a sur le syndicat, où le ministre a rencontré CF là, car au ministre, il fait la liste de quoi qu'on a dit qu'on a dit. Ministre au Kenya Wakabo. Ministre au Kenya Wakabo. Au ministre, il y a tout au bon, au lycée. Kenya Wakabo. Au départ, à faire 1200 et quelques logements, qu'on a dit office café. Gouvernement est même pour café. Au delà de la tournée, la ministre me paye au-delà de 600 logements. Au 600 logements, à faire qu'avec l'union entière pour l'organisation. Et moi, on parlait de tiers fort. On dit tiers fort à Kola. Et que le directeur me paye quand on veut faire beaucoup de place. On est mis à table. À Katoa, au travail, à Côte d'Ivoire, de Ghana, à tomber pour un chemin de l'aide. Nous, la ministre de Norvège, nous, la cabinet pour Norvège, nous avons un business de Kératon. Nous demandons à l'État, mais au fond, nous avons je suis désolé, le directeur de Magandagé, le ministre de Magandagé, mais le gouvernement a été dit, n'a pas voulu s'assumer. Et Hassimi n'a pas voulu s'assumer, Choukel n'a pas voulu s'assumer. Notre ministre de Magandagé, parce que des amis de Kéra, ont passé la commission de Chili, parce que le dossier analyse là, jusqu'au conseil des ministres, mais dit qu'il n'y a pas de solution. Mais, président, il m'a dit
N'i y'o kuma daminɛ u b'a fɔ ko peut-être n'i y'a ye k'i b'a kɛ ne y'a fɔ n ka dɛmɛ directeur de filɛ ne n'ale ma deli ka kuma n t'a dɔn n ma deli ka sigi ka kuma fɛ n y'a ye de ko b'a dɔn maa min don ka taa n y'a ye de ka dɔn u ka cabinet mɔgɔ dɔw ko ne ma ka taa toro n'i bɛ fɛ ka taa directeur de t'i bara aw ka discuter a ka bɛn ne ko bɛn ko kuma tɛ bali ko kuma e tɛ ka tiɲɛni kɛ k'a fɔ i bɛ to yen. Donc on est dans cette situation. Pourquoi maintenant le ministre de l'Habitat nous voit qu'on va faire la déclaration. Il y a ma famille et je ne comprends pas. Donc il est important bien en cas de dégâts ici plus de 180 personnes au lieu de s'occuper. Par rapport à quand on a le rapport au rapport il y a des gens qui ont logement social syndicat pour les intérêts dans les logements sociaux. Il veut une boîte qui est à la il descend l'autre à ça ne peut pas continuer. Et le ministre est suivi dans ce dossier. Il est important que le ministre clarifie sa position. Donc pour moi, on fait un marché soutenu à Galonga. Donc situation des marchés là tournée. Franchement, ce n'est pas une fierté pour tout le monde. Donc il est important pour ça, à la meilleure effort, pourquoi le ministère de l'Habitat, puis le Watin qu'on a à Tobijo. C'est bon. On va d'abord la pour honorable général. Alors, honorable, salam alaikum. Bismillah. Général, ça va? Et c'est vrai. Comment vivre? Merci beaucoup. Merci beaucoup, général. Merci beaucoup. Merci, honorable. Donc, il faut pas parler honorable, on va faire parler de mon dos. donc, mais on va continuer avec ce dossier dans les jours à venir. On va se dire, on va jouer à Tomika. Quand tu m'as dit, tu as qu'il faut qu'il va candidat. Il y a un faux en il y aura un sur le 26 mars. Il y a que Wati do il est important qu'un cas rappelé Mayotte. On me dit qu'elle est là depuis 1990-91. À Malakale, on y est, c'est que maintenant, on y est. Ni ye jateminɛ kɛ a bɛɛ kɔnɔna na émotion dɔw b'a kɔnɔ hakilina dɔw b'a kɔnɔ min bɛ ko gɛlɛya kosɛbɛ Prince jamana nin na fɛn caman kɛra mais moi je voulais ni mɔgɔw bɛ fɛ ka ko ɲɛdɔn u ka ko ɲini k'a dɔn o kana don ko la émotion mais sanu waati ka se 26 mars la ka dɔn exactement min kɛra fɛn dɔw kɛra min bɛ maaw hakili a bɛ jouer maa ka adamadenya kɔnɔna na baara min kɛra o don maa min kaɲana a ko il est important que a émotion an ka to a kɔnɔna na k'a lajɛ baara min kɛra o don gɛlɛya min kɛra a kɔnɔna na ka dɔn a kuma nɔgɔya Prince don tɛmɛna donc le 26 mars a kɛra événement ye min ye
yɛlɛma don jamana kɔnɔ. Le 26 mars a kɛra hakilina ye min ye ko gɛlɛya kosɛbɛ pour la transformation en République du Mali. Le 26 mars caman bɛ kuma la a ma ko ɲɛna a lakilenna o ye. Le 26 mars hakilina min don o don baara kɛra hakilina min kɔnɔna na hukumu min kɔnɔna na yecogo min kɔnɔna na il était important que Maliens k'a faamu. Le 26 mars fɛn tɛ k'a fɔ k'a cun mun na. Le 26 mars hakilina min don b'a la k'a fɔ baara kɛra kɔnɔna na pour que an ka se ka se o don dɔw ma. Le 26 mars Maliens den caman de tora a kɔnɔ gɛlɛya kɔnɔna na pour que jamana ka se ka sɔrɔ a ka hɔrɔnya sɔrɔ pour que jamana ka se ka danbe sɔrɔ. Presque min kumana min nana ka bɔ le directeur la an ka directeur ka le directeur o don b'a dɔn ko olu o y'o kɛlɛ kɛ ka se ka na se waati dɔ ma. Le 26 mars anw tun ye ekɔliden ɲɛmaa ye processus dɔw kɛra hakilina dɔw kɛra yɛlɛma dɔw tun ɲinina o don parce que 26 mars ye ka kɛ min ye hakilina min don min b'a to yɛlɛma bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ jamanadenw bɛɛ ka se ka don Mali yɛlɛma ko la hakilinaw ka se ka taa baaraw ka se ka kɛ ka taa hakili sigi kɔnɔ. Presque an b'a daminɛ exactement le 19 novembre 1968. L'événement dont on est là, nous avons parlé de il fanga a n'a ka maaw ma taa o farala ɲɔgɔn kan CMLL ka fanga di. Fanga di ne m'o ka fanga. Le 22 novembre 1968, capitaine de bureau Diakité au nommena chef du gouvernement Maniema. Le 6 décembre 1968, Constitution a remplacé là, en va faire une loi organique. Le 19 septembre 1969, Moussa Traoré allait au cas placé à la présence. Décembre 1970, autorité d'État au Bokouma, nous y organisation regroupant le Mali, le Burkina Faso et le Niger au Blalacé. En 1972 à 1973, combat dans la Mali, dans la Bafouara, nous avons blessé. Maaw ma ko donc ko ye maaw minɛ lor la ka donc ye mɔgɔ ta ka na kuma ko o a bɛ fɔ min ma o tɛ de l'amitié kɔfɛla la maaw ta bila yen ka maa jɛma ma ka donc o k'olu ta i bɛ taa yen ka so ka t'o malo o kɛra kɔngɔ ye maaw fa muso caman n'i ye jateminɛ kɛ en 1960 le 2 juin 1974 Moussa Traoré ye constitution abrogée adoptée donc pour la création de la deuxième République, pour la République Gabana et la République Flamande. En 1975, conflit fort entre le Burkina et le au Caire. 19 novembre 1976, parti de la Union démocratique pour le peuple malien, indépendant à la Sénat. Le 16 mai 1977, Moro Sala, donc prison. Moussa Traoré fara fɛn caman kɛra o ko la donc a kɛra gɛlɛya ye ka tɛmɛ bɔ a fɔra ko un instructeur est décédé en prison ma sɔn k'a fɔ hali président de la République sa. Le 12 juillet 1977 an ye jateminɛ kɛ le district collectif de décentralisation rédigé un statut particulier composé de 6 communes. À Bamako, commune 1, commune 2, commune 3, commune 3 et la région de Gaou au Blalacé. Le 19 juin 1979, l'élection de Moussa Traoré, il est élu président de la République. En mars 1980, manifestation des élèves réprimés à l'Aman Cabral le 17 mars 1980. Les chefs Noyer Anganyama en son temps, Abdul Karim Kabradi Cabral, décède sous torture. Où il y a un mec qui a torturé poudrière là, attaqué et campara là. Après, quand il a salé de Tosola, quand il a communiqué l'autre là, au don, où il a fait des gars, on a le gars, on a le gars, parce qu'à la fin, on a torturé là. Donc, à cousin de l'Afrique, on a violé au travail. En 80, la mise en place du barrage hydroélectrique des Sénégalais. Le 1er juin 1984, l'Union monétaire ouest-africaine IMOA Mali de Wakanda. Et
francs CFA, avec à Bonheur. Le 9 juin 1985, Moussa Traoré encore est réélu président de la République. En décembre 1985, le conflit encore Mali Burkina Faso, donc les Kafuna Moutunia Yamaï, les général Guy, nous avons donc coordonnateur, les collègues de ça, Mbofo, Matoko Bakada, les collègues de Taïda, à la Corée de Sahara. Le 28 au 31 mars 1987, Moussa Traoré est reconduit dans ses fonctions en tant que secrétaire général de l'IDPM. Au Congrès flamand. Le 26 juillet 1988, l'élection législative. Le 27 juin 1990, l'attaque du mouvement populaire Azawad, Yaya Akali, donc Menaka, Jean-Marie attaqué. 13. Rébellion militaire en 1990 à 1996. Le 18 octobre 1990, l'association Forum est créée là, le Congrès national d'initiative démocratique. En 1990, le 25 octobre 1990, la création pour la démocratie, l'Alliance pour la démocratie, l'ADEMA PHJ, Alliance pour la démocratie, Parti africain pour la solidarité et la justice. Le 27 octobre 1990, la création de l'Association des élèves et étudiants du Niger, l'AIM. 6 janvier 1991, les accords de Tamasek signés par Moussa Traoré, où on a Koulibaly, notre chef d'état-major, donc au cas à Niamey, donc a signé entre le gouvernement et les rébellions, et les rebelles Touaregs. C'est là où Koulibaly. Chef d'état-major, Issa Koulibaly Fa. Le 22 mars 1991, les manifestations opposant Moussa Traoré sont réprimées au sang. Précisément, le 22 mars, vendredi noir, les gens sont sortis mortés et parviennent. Salou donc, finalement, il faut qu'il ait la cassure là. Il faut tout est, on m'a trouvé pour faire donc, Azama Dom dans Chouna, au lieu de Moka, pour Chouka, de Kélégré, donc allez nous dialoguer dans le Chibla, Katafo, Boutou, et dans le comme ça, quand on a Chouka, c'est la donné, au don des carrés de matin pour Hakin Natara. Donc, Maoumé, tout le là, où nous devons faire la yon, pour qu'à la Tana, au Choudo, et là, nous sommes travaillés dans sa Jim. Le 26 mars 1991, à Forata, donc, sous la 22 heures et quelques, à l'hiver de Kafakou de Tangara. À 23 heures, il y a un nom qui sort, le lieutenant-colonel Amadou Toumani. Donc, on a un comité de salut du peuple de CSP, à sa tête, le chef de colonel Amadou Toumani, la démocratie et la transition. Le 29 juillet au 10 août 1991, la conférence nationale se prépare pour le retour à la démocratie. 8 août 1991, la région de Kidal est créée. 5 nouvelles communes, Banama, Nyono, Banaka, sont créées. Le 14 février 1992, le référendum pour la nouvelle constitution pour que Malikabo, troisième république là. Et le 9 mars 1992, l'élection législative remportée par l'ADEMA PHJ. Vous voyez, tous les anciens dirigeants de l'IDPM anti-corona, la forme pour Baguette, donc Adema Kara. Donc, depuis ce jour, le complot a commencé contre la démocratie malienne. Adema Kara, tous les anciens de l'IDPM, plus de 50 quelques personnes au Traoré, pour que c'est une idéologie réforme, l'Adema a trahi les idéaux du 26 mars, pour que l'IDPM soit député au niveau de l'Assemblée nationale. Déclin d'arrêt, Chéri d'Amenaïde, trahison d'Amenaïde, Chouéri d'Amenaïde, sur le Mali Chili d'Amenaïde. Donc, le 11 avril 1982, la signature du pacte de la réconciliation entre le Touareg et le gouvernement malien. Le 26 avril 1992, Alpha Omar Konaré, élu président de la République. En République. Donc, la troisième République, donc là, le 8 juin 1992, précisément, Younes sera nommé le premier ministre de Alpha Omar Konaré.
Quelle est notre sauver avec la loi, quelle est notre donc on va arriver à la manifestation d'arrêt. Donc, mine n'a donc c'est sous Bini. En son temps, j'étais le secrétaire à l'organisation de bureau de coordination de l'AIM. Mami maintenant AIM pendant 4 ans de mandat, secrétaire à l'organisation, mais maintenant AIM pendant qui connaît les secrets de l'AIM, m'a flatté donc c'est nous tout en tant que secrétaire à l'organisation de l'AIM. Au secret quand le barreau Karatoumi a béba on de Kouna, a marié quand on a été à l'État. Donc au Kenya, donc le 4, Ibrahim Bouakar Keïta, le 9 décembre 1980, tentative qu'on a fait coup d'État pour Koumalinga, qui est Djama Koumafora, au don entouré à le patron là, donc il y a beaucoup à faire, donc les personnes là, on fait dominant dans la conférence, à des membres au fond. Donc, on a pas de jamais en son mot, coup d'État qui est maintenant, pour ça sera le cas de Burkina Faso, on va continuer à parler de jamais accepter le coup d'État, mais il faut qu'on va faire attention au point, et on va arriver le 4 février 1994. Ibrahim Bouakar Keïta, sorti de son bois, sera nommé en tant que Premier ministre de la République du Mali. 1994-1995, de nouveaux affrontements entre les Touaregs et le Mali encore les Donc 19 mai 1994, le mouvement patriotique Gandatoui est créé là. Donc ils disent qu'ils sont maîtres de la terre. Donc on crée, on va répliquer contre le Front islamique arabe, FIA. Donc, la création du Parti pour la Renaissance de Parina verra le jour en 1995. En 1995, après que Sidi Chira, parce que donc, on a fait maçon, donc Chiblé va être un bois, donc il y a un parti créé, donc avec Maître Diabaté, Pépère et les autres. La création de le 16 octobre 1996, la création de 684 communes en République du Mali. Le 13 avril 1997, premier tour de l'élection législative validé par la Constitution, après Maître Tabo, en est premier ministre Ibrahim Bouakar Keïta, donc avec des fraudes sans liste. Et donc l'élection sera invalidée par la Cour constitutionnelle par la mauvaise pratique et la mauvaise gestion. 17 mai, donc Alpha Oumar Konaré sera élu encore quelques mois plus tard président de la République. Le 20 juillet au 3 août 1997, nouvelle élection boycottée par l'opposition et remportée par l'ADEMA PAH. Le 21 février 2000, Mandé Sirvé sera le Premier ministre suite à la démission d'Ibrahim Bouakar Keïta forcé par Ibrahim Bouakar, par le président Alpha Oumar Konaré qui occupait par là. Il sera franchement renvoyé parce qu'il y a un complot qui est Malamine est responsable de l'ADEMA. Au congrès, donc Malamine qui est tout cas adjoint. Malamine est le professeur qui a créé l'ADEMA. Malamine ne pouvant pas supporter va démissionner de l'ADEMA et créer le Niger. Alors, il est dans le même complot à Ike Moroka, au Sarlala, lui aussi sera renvoyé du parti et il va créer en juin 2001 la création de rassemblement pour le Mali, le RR. 2 septembre 1991, la création du parti indépendant, la démocratie et la solidarité, PIS. 12 novembre 2001, la création du parti pour la démocratie et l'autosuffisance, PDA. 12 mai 2002, second tour de l'élection présidentielle, Amadou Toumani Touré, paix sauvé Israël comme président de la République. 29 mai 2002, Alpha Oumar Konaré, grâce l'ancien président Moussa Traoré, qui a été condamné à mort en 1992 à 1991 par le crime politique et économique, et l'EFN a été commis en prison, de prison en vie. 8 juin 2002, l'investiture d'Amadou Toumani Touré au palais de Congrès. 9 juin 2002, Mohamed Agamani sera le premier ministre d'Amadou Toumani Touré. Voilà, soit l'élection, donc il y a un président. Après, le président, on va nommer Agamani Toumé Kofé. Il y a un président, comme premier ministre de la République. En 2002, le Mali va organiser la Coupe d'Afrique du Mali. En août 2002, l'élection législative. 24 avril 2004, Youssouf
Ousmane Issouf Maïga sera nommé Premier ministre d'Amadou Touré. 30 mai 2004, les élections communales sur l'ensemble du territoire national. Le 23 mai 2006, déclenchement des rébellions en 2006 en attaquant les casernes de Kida, de Menaka, par Bahanga et les autres. On est dans les accords de paix pour aller signer. Le 4 juillet 2006, la signature de l'accord d'Alger avec les rebelles, donc le ministre, le général Kafouna, au départ, avion Takata, qui était algérien, pour monter à Nord-Fernanda pour que Hakiliski passe la paix, Paro passe la paix. 29 mai 2007, la réélection de Amadou Touré, le premier tour, en 2007-2009, rébellion au Mali. L'attaque de camp le 17 avril 2012 par le Menaka qui déclenche les rébellions jusqu'en 2012. Le coup d'État de Aya qui va intervenir donc le 22 mars pour renverser le pouvoir d'Amadou Touré. 18 août, le coup d'État militaire va renverser Ibrahim Boubacar Keïta à la République du Mali. Donc, il y a une belle Djatimé, Assimi Goïta, le 25 mai 2021. Donc, on va mettre fin au pouvoir aussi de Banaou et Moutarouane est renvoyé et en 2029. Voici le processus Miukera Mali comme dans ces derniers temps. Mais aujourd'hui, la question est déclarée. Aujourd'hui, il y a des démocratie qui a hakimna dans Mali, la moule de la démocratie qui a Joli qui est la base, c'est les élèves étudiants du Mali. Il y a à Damien, il y avait seulement 27 lycées sur l'étendue du territoire national, lycée Mouba à Wolof, école professionnelle Nani, école supérieure Wolof. Les pays là, école de Wolof, dans les conditions alternatives. Donc, vous savez, n'a pas fait un multi-père par an, c'est que les étudiants ont été séparés du lycée. Mais les pays qui ont été formés au Sénégal, qui ont été formés au Sénégal, qui ont été formés dans la condition. Donc, les gens n'arrivent pas à étudier internaté, quantité, barqueroté. Les enseignants n'arrivent pas à être payés pour 7 mois qu'ils ont été ça. Quand tout le monde est militaire ou qu'il y a beaucoup de donc, personne ne se retrouvait avec le régime. Il fallait que les militaires étaient mal payés. Donc, pour tirer dans l'armée, il y a beaucoup de il fallait les voir le système. On n'a pas offert la marche du 17 mars, on est dans les gars donc on est déclenché. Au cours de la déclaration pour nous, quelle est des premiers, donc la condition pour au moins cette mise l'association Chama créée là, GLD, Adida, donc ça c'est pour les demandeurs de l'emploi, GLD, les jeunes libres. Nous devons faire la donc avec les partis politiques comme la demande, comme l'association, comme civil d'association, Hakilna, il y a le multipartisme de la vie, parce que nous avons démocratie sur le détour. Ça veut dire que nous avons ou on va rester avec la dictature de Moussa Traoré, avec le parti unique, ou on va faire la démocratie même pas au Hakilna de ce qu'il y a. Donc, mais aujourd'hui, dire que nous avons aucun écart, il y a des catégories de conseil de l'État, lycée de l'État, par exemple, le Hakilna naturel. Les pays Hakilna ne pas, mais le groupe de la carrière il y a eu beaucoup d'évolutions. Mais dire que nous avons un agenda de mobilité, moi, je vais la boucher. J'ai dit aux soviétiques français, les pays Hakilna qui sont responsables, nous, dans le mouvement démocratique, c'est là que moi je ne suis pas d'accord. Parce que même quand le Canadien va y Alpha Oula, nous, Alpha Touré, nous, Amadou Touré, nous, Ibrahim Boubacar Keïta, j'ai choisi les Canadiens, les Canadiens, les Tchéniens, les Canadiens, à faire au régime, au régime, on a aussi, on a Baraka Tchouti. Ni le réformateur, ni quel est le caractère. On a le moment où moi, personnellement, je vais au ministère de la Défense, dans tout l'état, mission au niveau de l'armée, en tout cas, pour le lier à la barrière des mouvements. Moi, le touté. Ou est-ce qu'on va trouver le ministre de la Défense, tout le monde de passation qui est pour les clés des toubabs. Donc, il y a des bêtes, les Canadiens, car faut que le processus, le démocratique, le barrage, donc, barrage, Hakilna me condamne. Donc, c'est la Hakilna dit, même pas que les gens se retrouvent pas dans ce combat. Au
ma se ka kɛ cogoya dɔ la ni hakilina dɔw bɛ kan donc k'a fɔ k'i bɛ bɛɛ gosi bere kelen na k'a fɔ ni démocratie bɛɛ bɔ bere kelen na k'a fɔ ni yɛlɛma kelen na k'a kɛ i n'a fɔ bɛɛ de nɔ don moi je ne suis pas d'accord sur cette façon de faire les choses donc il est important hakilinaw ka ta pour que an ka kow bɔ ɲɔgɔn na les gens sont morts pour la démocratie les gens sont morts pour le changement les gens sont morts pour que yɛlɛma ka kɛ maa si man ka dɔgɔ kɛlɛ kɛ k'a fɔ k'a fɔ ko place ka ta ka di yan k'a fɔ k'a dun mais min kɛra k'a fɔ c'est que ceux qui ont eu le pouvoir et que manière dont dannen b'o la ko yɛlɛma bɛ se ka kɛ trahison fɔlɔ daminɛna adama de la trahison fɔlɔ daminɛna ka hakilina kɛcogo la trahison fɔlɔ daminɛna ka hakilina min taara k'a fɔ k'a taa ni mali ye ka taa yɔrɔ min a ma se ka tɛmɛ yan mais école donnen politique la est ce que o ma bɛɛ b'a sɔrɔ yɔrɔ école ka il faut que école ɲɛmɔgɔ dɔw kɛra k'o kɛ ministre ye à l'époque i n'a fɔ kamara fɛn dɔ tun b'a la Umar Mariko non olu bɛɛ kɛra ministre Umar ma kɛ ministre Umar kɛra CNSP ɲɛ la o yɔrɔ dɔ monde politique la n'o kɛra ni kɔni an y'a ye k'a fɔ kelenw nana je t'explique de la politique la kosɛbɛ non je t'explique politique ni écoledenw de tun y'a ɲɛma ye parce que le moment où kɛlɛ bi kɛ l'IEM avait refusé d'aller à la paix pour que fanga ye datu on dit que aller gaucher pour que il comme ça comment ça va il est comme ça avec mon père dans le Carabi donc à trouver la chambre donc aujourd'hui quand on kɛlɛ min kɛra baara de kɛra o kɔnɔna na c'est que hali a fɔra ko an tɛ taa réunion kɛ CTSP la a tɛ taa mɔgɔ bila ka na candidat c'est l'AIM qui prévient le combat en main c'est que c'est les responsables de l'AIM qui n'ont pas accepté beaucoup de choses c'est que olu de tun bɛ yen ka hakilinaw ta pour que kɛlɛ ka kɛ sinon a fɔra INTM de ka taa kɛlɛ la INTM ko tɛ taa kɛlɛ la bon n'i y'a ye k'a fɔ kabal ninnu ye déçu la en 1980 k'a fɔ ko tiɲɛni kɛra o la ka dɔrɔn ils n'ont pas pu combattre le régime de Moussa Baldé parce que la population ce jour-là on m'a sɔrɔ a tugu o nɔfɛ donc on sera donc ka baara kɛ au niveau de la société ka baara kɛ au niveau des syndicats ka baara kɛ au contraire an de tun bɛ politique mɔgɔw manipuler moi je me souviens d'un gars donc n'an tun bɛ an ka comité de l'assemblée la an tun bɛ avènement mɔgɔw wele kɛ an bɛ kuma ta ka kuma kɛ ka tila ka kuma d'o ma ka tila k'o don an da donc dire que notre politique mɔgɔw de b'a manipuler on avait presque le même âge avec eux on tɛ se ka aw manipuler parce que n'an tɔn an y'o dɔgɔnin de ye an tun tulo o de ye donc o kɔnɔna na ka ta k'a miiri k'a fɔ ka ko mɔgɔw manipuler la c'est une insulte mɔgɔ ka manipuler parce que le problème ni manipulation bɛ yen c'est les élèves qui ont manipulé tout le monde pour que ka fanga ye ka di n t'a dɔn ni ɲininkali wɛrɛ bɛ n'o tɔgɔ a ko n'a ma fɛn fɛn na ye an tɛ wuli ka bɔ yan bi parce que ko tuma yɛrɛ tɛmɛna n'a nana ye k'a fɔ a bɛɛ b'a ye fanga sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ ekɔlidenw nana don politigiw la kosɛbɛ an ka kalansow politisera depuis kɛra mali kalan yɛrɛ ma se ka taa jɛ tuguni olu dun wulila ka kɛlɛ kɛ bien vrai que an kɔrɔ dɔw tun b'a la mais kɛlɛ in bɛɛ kɛra an bɛɛ ɲɛna mais an y'a ye k'a fɔ ekɔlidenw ma don politique yɛrɛ la a sɔrɔla o waati ninnu de kɔnɔna na bon minnu fana ye fanga sɔrɔ ka na fanga la olu ye kɛlɛ kɛ fɛn min kama fo min nana kɔ n'o de fɔ bolo tigɛ non ni min fɔ ka taa n'i ye jateminɛ kɛ u ye fanga ta dɔrɔn fanga nana kɛ so fɛn ye a nana kɛ gɛrɛ fɛn ye a nana kɛ parti ko ye donc parti yɛrɛ ma ɲɛnama de bɛ ka taa k'i voulait le changement comme les Maramines ont été envoyés dans le parti a tun kɛra maa dɔw nana i n'a fɔ o tun bɛ mɔgɔ dɔw compte la olu nana ko s'enrichir sur le dos de lui n'i ye jateminɛ kɛ ka taa y'o fanga tɛmɛ adama mɔgɔ jumɛn de bɛ yen ka taa min ka so kɛ a sigi fɛn kɔnɔna na a mɔgɔ joli bɛ yen ma maa kɔrɔ ale ni jalo ninnu bɛɛ ta a bɛɛ jɔnna ninnu bɛɛ o bɛɛ o y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ la o ye logement social min jɔ ka taa fɛngɛ la o ye mali kosɔn a bɛ fɔ quartier Mali la mais o de tun loger la awɔ gestion ninnu fɛn o ye fanga tila u ni ɲɔgɔn cɛ marché min tun bɛ di ka taa 10 millions ka taa i tɛ se ka tɛmɛ n'a marché gré à gré kan o nana ka n'a kɛ 250 millions hali ni an ka sanu wɔɔrɔ minnu filɛ nin ye o ye yɔrɔ bɛ fɛ o kɔntara ninnu dira a lisasi bɛ minnu bolo a bɛɛ dɔnnen don ils se sont enrichis sur le lisasi maintenant o kɔrɔ t'a ye on ne peut pas accuser tout le mouvement démocratique sur ça maa min y'a gérer c'est eux qui sont olu de kala tiɲɛ c'est ça la question donc c'est ça la question parce que tuma dɔ tun kɛra hali ekɔliden a ye ɲɛmaaya la ka taa o sanfɛ ka ils ont tenté l'ADEMA a tenté ka taa mɔgɔ kɔrɔ ka mɔgɔ san ka wari di mɔgɔw ma parce que si tu n'es pas d'accord avec eux il bɛ taa kaso ekɔlidenw ka dege wari la o kɛra événement min kɛra ka taa 5 avril la moi j'ai fait à peu près 7 mois en prison 7 mois en prison i bɛ k'a ye tout simplement o don an ye grève la fɛn de kɛ n ka ta ka bɔ n ka tɔgɔ kaso la ni mɔgɔ hakilila ko an ka kɛlɛ daminɛna sisan de o t'anw dɔn o y'a sɔrɔ ka taa adama ye fɛn bɛɛ kɛ nka passant par la corruption ne ko ma an bɛnna min kan k'a fɔ k'a bɛ ekɔlidenw ka ko ɲɛnabɔ o de bɛ ɲɛnabɔ n'a ma ɲɛnabɔ an tɛ dɔn an tɛ segin
donc kɛlɛ kɛra o cogoya la donc an bɛ nɛgɛjuru sira di mɔgɔw ma adamaden question an bɛ se ka mɔgɔ kelen dɔrɔn de ta mɔgɔ kelen voilà laisse moi me bénéficier aya donc an bɛ mɔgɔ kelen ta ma mɔgɔ kelen o ye an bɛ se ka mɔgɔ kelen ta mɔgɔ kelen ta ka da dɔrɔn pour que a kana kɛ an dɔrɔn ka kuma ye a ti kana kɛ question jan ye question kelen bonya ni karama kɔnɔ garde de la société 1460 allo salam alaikum ma o diyara ye tout simplement que losement sous ko anya fanga ba continuer à développer ka hakila ka dinga da honorable rep mana akula fe chama bala donc presque en même ofu on bi ta joya an sɔrɔ dɔw fo ka ti mara ne ka ba fo ka ti ka bangura mo to du ba ma ta tra we ma le ta lu na ba fo ka ni so ma ka wule ma to si an ba fo do la an de na odra lu na ga yo na ta sira ma da ra de an ba fo ko je fo ko ni so ma bara ma ya do fa ti ko da ke gente ma fo fa na no fo ba de na fa de ko ka ni so ma ma tu President donc avec le Jaï il est aussi dans les militants min ma reçu na do ma to ko foli men ko man ko e kalli ko ambe foli la se haydara ma no be SNG la no ko garage la se wan ko fu ka kana madame na Musa vraiment donc an b'o fo ko barikada Ndiaye ko fo frère na donc b'o fo ko barikada an bɛ Sulemani So fo le personnel frère na donc Bamako Wana ka ko bɛɛ fo Dramane Traoré n'o bɛ Bagadaji n'o ye ka cɛkɔrɔba ye k'a fo ka barikada Musa Keta n'o ye président retraité ko fo ko barikada foli bɛ lase Lagare ma donc a n'a cɛ Lagare il faut k'i barikada an ka diinɛ ɲɛma ka Kasim Traoré fo Kiledu la an bɛ Mamadi Dia de Sakho fo n'o ye PCF n'o ye Saska radio kasi ma ba wa la a ye émission kɛ kun a ye to la Ablaye Kone ma fila se ma la ba Musa na donc jara ko fo n bɛ foli lase nɛnɛ ma o bɛ sɔmɛla ka kare minɛ ka pour fo ma donc famana ko ka foli kɛ foli bɛ lase aussi madame Keta ma donc an bɛ Sangare foli bɛ lase an balimamuso ma donc madame Traoré o fo ko barikada wage mata Adama Gakou ko fo vraiment Traoré n'o ye imam ya Zawara Sherifu Lala Nkoum Dambélé ko fo ko barikada donc n'an ye Zakia maaw bɛɛ lajɛlen fo ma donc vraiment Traoré Maɲanbugu ka Ali Sanogo fo ka Bokar Mali ko fo ka Bacili fo ka Kulubali n'a terikɛw bɛɛ fo Sabalibugu la ka Isa fo an bɛ kɔfɛ soutien CCNA ka maaw ko bɛɛ lajɛlen fo ka Bokum ma donc ko fo ko barikada Soudanais an ka cɛkɔrɔba Adam Jabate ko fo ka barikada PCFM NAS a n'a ka maaw donc ko bɛɛ fo n ti ɲinɛ an ka donc kɔrɔkɛ Bugu la kɔ Monsieur Keita ko fo doyen ko Makan Kone fo Mohamed Sila n'o ye ka cɛkɔrɔba ye conseil spécial an famana tile fila in na donc ni Ala sɔnna n b'i wele Aliou Samake ko fo ko barikada en même temps Maïga Mariam Maïga na ko fo Bafanta Sogoniko Bakaya Sogoniko Madame Sangare Hamdala n'o ye jinɛ ɲɛmaa ye aussi Bugu la ko fo ko barikada Masire n'o bɛ URD la
foli bɛ kɛ Alpha ka b'a ma ko fɔ président donc par exemple n'o tɛ Soumaïla ka aide kan kɔrɔ ye Soumaïla muso ma donc n'o ye madame Cissé assistant Traoré ko fɔ ka b'a ka da madame Touré Lɔbɔ ko fɔ ka b'a ka da k'a ka denbaya bɛɛ fo ma ka b'a ka jan fo ma donc n ti ɲinɛ o se karamɔgɔ wulalen kɔ Omar Touré ko fɔ ka bi ta ka misi ko fɔ foli bɛ lase aussi Banu Ala ka hinɛ ma ka dugawu k'a ye kan dɔn Farakan Jalo k'a fɔ ka b'a ka da foli bɛ kɛ Binta ka misi la Yusuf ma donc ko fɔ Bada Seydou Traoré Falajɛ ko fo Bada madame Safiatou Kone n'o ye sage-femme madame Dobia n ti ɲinɛ ka karamɔgɔba kɔ n'o ye Haidara ye madame Bouba ko fo ko barikada a fana ka dugawu k'a ye madame Jalo n'o ye n ba ye madame Tarawida ko fo ko barikada ka dugawu k'a ye ka Ala ka yɛlɛma madame Jalo alhamdulilayi Sara ko fo ka professeur fo ka Woso ka Bujugu fo man t'a la Ala ka hinɛ a la ne k'a fo n'o ye Salabadi fa ye a ba Mamuna Makini waati min na a b'a lamɛn k'a fɔ k'a b'a ka da Adamu Sanogo k'a fɔ k'a b'a ka da madame Gambie an bɛ taa Sanogo k'a y'a to Gambie k'o fo polisi an k'o fo k'a b'a ka da taximan Samba Jakite a to k'a lamɛn Isa Dabo honorable Mancini honorable Ɲanda Sira honorable Ɲanda k'a fɔ k'a b'a ka da o kɛ na dɔn ka Ala ka cɛ na dɔn Ala ka ye nɔgɔya man ye foli bɛ kɛ Hawa Traoré di Hawa Jam n'o bɛ to Borobo madame Boro match tal grève mɔgɔw ma a ka foli bi madame Traoré assistant Cécile Jakite i ko dɔn na k'a fɔ k'a b'a ka da Penda n'o ye n ka seede ko fɔ k'a b'a ka da madame Kader Ɲɔnɔ madame Ɲɔnɔ ko fɔ aussi k'a b'a ka da Mohamed Kasa ko madame Sanfil na an ti ɲinɛ o kɔ madame Jakite Hawa Tobiya à la directrice des ressources humaines donc k'a fɔ k'a b'a ka da madame Sissoko Aminata Ɲare à la base Fadio i ka foli bi yan maître monsieur Fane n'o ye kɔrɔkɛ Dipa Fane k'a fɔ k'a b'a ka da Ali Kɛmɛso la famille k'a fɔ k'a b'a ka da Soli Jakite k'a fɔ k'a b'a ka da Laurent de Loatem vraiment Kulubali de Loatem Watem cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen an b'a fo madame Jara Jɛnɛba donc madame Cissé madame Sinayo Fatumata Dambélé 300 logements na k'o fo k'o b'a ka da madame Soumaïla Fatumata Dambélé donc k'a fɔ i kɔrɔmuso ye donc k'i ka a ka don an bɛ dugawu k'a ye baara ye Ala k'a nɔgɔya Amadou Jawara Hati Tembo n tɛ ɲinɛ master Sumi k'o wolo b'a kan a b'an foli a b'a ka émission lamɛn yeli fusu ka taa wolo fa ka taa wolo b'a kan donc ka dugawu kɛ madame Mali Konate ye ka donc Ala ka hinɛ a la donc Torofina an ka waati kɛ o y'a sɔrɔ yeli fusu ninnu tun ye fitinin min ye ka donc o b'an kɔ ka donc o y'a sɔrɔ an n'o faw de bɛ sigi ka donc kɛ c'est pour ça ni ye kuma fɔ ka donc caman bɛ yen an n'o faw de baara kɛ an n'o ma baara kɛ hali militaire ninnu caman bɛ yen an n'o faw de baara kɛ donc n'an ye foli lase ka master Sumi ka donc o ba ma ka maître Demba ni a tɔgɔ ye o ba ka donc n'o ye Adamu Sissoko ko bana sisan muso k'i ka dugawu k'a minɛ na an b'a fɔ k'a b'a ka da di ma ninnu lafiya bɔ an b'a fɔ Kumba Jakite logement sans an b'a fɔ Safiatou n'o bɛ logement na aussi ka taa tigɛ bɔ an b'a fɔ Amadou Cissé Amdalaye rue 114 Moustapha Ouattara an b'o fɔ madame Jakite a bɛ Traoré kan donc an b'o fɔ k'o b'a ka da madame Jakite n'o ye Maɲɔn n'o ye terikɛ ye n'o ye terikɛ ye a donc a fatula a tun commune 2 la a muso ma taa pharmacienne don donc a bɛ Bajala na ka Bajala kuranna an b'a fɔ k'a b'a ka da maa o maa bɛ yen n'o b'an lamɛn nin waati kɔnɔ cɛ ani muso ma donc n tɛ ɲinɛ Samba ba kɔ n tɛ ɲinɛ donc Touré kɔ. Touré Mali kura bɛ dɔ TV an b'a fɔ ka wele. Les auditeurs et auditrices na ka militants et militantes na ka maa o maa ka donc b'an lamɛn na ka donc ka bɛɛ don kilamatɔ na ka fɔ bɛɛ ma shukran. An bɛ dugawu kɛ nka donc i bɛ fatiya. Awɔ yan'an ka fatiya ta an bɛ dugawu kɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Fale Kulubali n'an y'a fo Mamadu Jawara an b'a fɔ ka Jawara ka ɲini Ala kɛrɛfɛ an bɛna don Sunkalo kɔnɔna na a bɛ Ala de bolo tuma dɔw la a ma nɔgɔn sunbatɔ mɔgɔw kana débat la tuma caman i tɛ mɔgɔ sɔrɔli ma nɔgɔn nka an b'an faga fara ɲɔgɔn kan an b'an jija an b'an seko kɛ Sunkalo nafa Ala ka se k'an ka mɔgɔw an ka se ka mɔgɔw sɔrɔ tout le temps an ka se ka parce que mɔgɔ kelen su ni kana sigi a ye wele kuma na sɔgɔmada fɛ an bɛ midi bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ n'i tora ka tɛmɛ jisuma fɛ o bɛ se ka kulubaliw ladege donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka sunkalo in Ala k'a ta fanga la Ala ka musakaw Ala k'u nɔgɔya Ala kana fɔ a barajuru kɔ na se ka sun ka se ka kɛ dawuya min ye Ala ka nɔgɔya k'u ye Ala ka nɔgɔya k'u ye Ala ka barajuru d'u ma cogoya wɛrɛ la Ala ka bisimilahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin